Nin tun b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara kitakaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin juin kalo tile 18 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen farafinna denmisɛnninw tɔgɔ la o hokumu kɔnɔna la an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita furumuso Keita Aminata Mayiga a ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin farafinna denmisɛnninw ma. An ka jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ di kɛ k'a ɲɛsin sifinnakaw ka jɛkulu CNJ ma. Dɛmɛ in yɛrɛ musaka bɛ jɔ CFA wari miliyɔn 100 la. Dɛmɛ di in kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 17 ye. Ninnu de ye bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma. Juin kalo tile 18 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen farafinna denmisɛnninw tɔgɔ la. O hokumu kɔnɔna la an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita furumuso Keita Aminata Mayiga a ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin farafinna denmisɛnninw ma. Ɲinan 29nan in bɛ tali kɛ daku mun kan o de ye farafinna denmisɛnninw ni kiri mun ka kan o ka waleya. Amadou Diallo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Kumakan bɛ lase Maretu Diallo fɛ. Juin kalo tile 16 o ye farafinna denmisɛnninw tɔgɔladon ye min sigila sen kan Organisation de l'Unité Africaine fɛ kabini san 1991 ni don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin denmisɛnnin minnu tora Soweto kɛlɛ la. O denmisɛnnin ninnu wulila k'u bɛ u kan bɔ fanga ma walasa yɛlɛma ka don u minɛcogo la ka da u farikolo couleur kan. Mali kɔnɔ yan nɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya san o san. Ɲina Madame Keita Aminata Mayiga an ka jamanakuntigi furumuso denmisɛnw ka hakɛ tɔpɔtɔli la ale ma to kɔ ka da ka coronavirus bɛ yen nɔ dama lajɛ tɛ ka kɛ a ye laseli kɛ journalistw ye walasa u k'a lase diɲɛma ma. Ni dépôt de germe ni a bɛ kɛ a mɛnna a kan ka kɛ n ye mun fɔ sisan nasarakan na ka fɔ dɔɔni a ko kɛra cogo min na an bɛɛ b'a dɔn bi ni mur ni kɛra en 89 a kɛra waati min na UNICEF ka baara dɔ ani intellectuel artistes ka fara ɲɔgɔn kan ka baara dɔ kɛ pour que denmisɛnnin ka taa ɲɛ denmisɛnnin ka kɛnɛya denmisɛnnin ka se ka taa denmisɛnnin ka balo. Bon o kɛra a inauguré la le 8 mars n ko a ka kan nin fɛn mur ni mun filɛ a falen na a tiɲɛna tuma dɔw la ne yɛrɛ ye kɛlɛ caman kɛ walisa a ka bɔ a kun bɛ yɔrɔ mun na parce que a kun tɛ ye a ye tiɲɛni caman don a la a yɛlɛmana fɛn dɔw retouchera a la mais hali n'a bɛɛ kun bɔra yen hali ni a kɛra koko gansan kun ye k'a fɔ denmisɛnninw ka koko filɛ barika b'a la ka ɲi donc k'o bila yan nɔ an ka na ka n'o kɛ o ka ɲi. Ka da kan coronavirus bɛ an ka jamana kɔnɔ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen no muso den ani denbaya ma olu ye fɛɛrɛw tigɛ walasa ka nin don in ɲɛnamaya ni ka baabu sen ta ko coronavirus ale ni denmisɛnw ka hakɛ lakanani. An nana fana bi k'an to an bɛ ko dɔ fana na n'o ye bana ye. Bana n'a b'a fɔ a ma Covid-19 a bɛ fɔ a ma coronavirus mun kan bɛ k'an bɛɛ kunkolo ɲagami barisa an b'a dɔn a bɛɛ virus de don minnu b'a dɔn ni virus kɔni a tɛ komi bactérie ou bien joli dɔ b'i la i b'a furakɛ virus bɛ na a bɛ taa a bɛ na mais ko dɔw bɛ se k'an bali an k'an minɛ cogo dɔ la pour que an kana se k'a sɔrɔ donc f'an k'olu kɛ o ye k'i tɛgɛ ko ka masque in don masque c'est très important ka danfara bila an ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn caman bɛ an bɛ se k'a kɛ. Madame Keita Aminata Mayiga an ka jamanakuntigi furumuso a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrasiw ma olu minnu tora kɛlɛ la semaine tɛmɛnen jabalikaw fɛ yen nɔ Segu région na. An ka kɛlɛkɛden minnu taɲana ko Ala k'u hinɛ u bɛɛ la ka yafa k'u ma an y'o fana fɔ barisa an y'a fɔ fana bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma bi ka bana kɛlɛ mais ka nin kɛlɛ in fana kɛlɛ. Barisa ni jamana ni kɛlɛ sifaya bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ gouvernement jɔyɔrɔ bɛ mais anw minnu yɛrɛ bɛ anw jɔyɔrɔ ka bon ni gouvernement ta ye f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que kɛlɛ in ka se ka kɛlɛ ka taa kɛlɛ in ban pewu. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali senfɛ Mali denmisɛnw ye welewele dakan kɛ halisa ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ ɲini olu ka kalanko la ani olu ka hakɛw labatoni la. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ye dɛmɛ di kɛ k'a ɲɛsin sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ wele CNJ k'a ɲɛsin olu ma. Dɛmɛ in yɛrɛ musaka bɛ jɔ CFA wari miliyɔn 100 la. Dɛmɛ di in kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 17 ye. Serifula Jabaranso tɔgɔ la Maretu Diallo ni Baba Keita tun bɛ dɛmɛ di kɛnɛ in kan.
CNJ Mali n'ale Mali sifinnakaw ka jɛkulu ye ale ni Mali gouvernement ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔ u ye baarakɛminɛnw ta k'a di Mali denmisɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la association de jeunes bureau kɔnɔ tabali chaise ani ordinateur portable a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 100 na. Minɛn ninnu fɛn fɛn bɛ yen a si tɛ sɔrɔ kulonkɛ la ça veut dire que kulonkɛ tɛ foyi sɔrɔ wa minɛn ninnu diko fɛnɛ a dikun fɛnɛ ye jumɛn a fɔra de u ka se k'u jɔyɔrɔ fa u ka baara la u yɛrɛ ye baara min boloda pour que u ka se ka Mali denmisɛnninw dɛmɛ u k'u ka jɔyɔrɔ fa la donc bi nu an b'u lajɛ a dili fɛnɛ an bɛ ka suivi kɛ ni min y'a minɛ ko juguya ni min i mago bɔ a la ni min y'a dilapide ni don nataw la ni fɛn ɲɛnama minnu sɔrɔla an fɛ ka se ka jɛkulu dɛmɛ an bɛ se ka min fɔlɔ kɛ an b'u bɔ a la maintenant filanan fɛnɛ an b'u kɛ misali ye tɔw ɲɛna k'a fɔ ko ninnu ka baarakɛbaliya de ye nin kɔlɔlɔ s'u ma sabanan an b'a yir'u la fɛnɛ an y'a ɲini u ka Mali denw de dɛmɛ maintenant comme a kɛra tan olu ye tiɲɛni min kɛ an b'a yira Mali denmisɛnninw na donc an bɛ se ka min ɲini u fɛ u k'u jija u ka minɛn ninnu minɛ ko ɲɛ mais minɛn ninnu u k'a la baara min bɛ se k'a to olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka fara o kan cogo min na o bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma cogo min na donc ne kɔni b'o de kangarida k'u ye k'a ɲini u fɛ fɛnɛ u fɛnɛ nana an bonya u tora an ka bonya kɔnɔ u y'an dɔn u ka ɲɛmɔgɔw ye an b'u fo o la k'u wale ɲuman dɔn hali bi k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnna jamana in an b'a jɔ. Franchement, je suis très content parce que, comme je disais tantôt, au début de l'année, le président du CNJ nous avait conviés en tant que fédération et des associations pour pouvoir donner nos inquiétudes, nos difficultés que nous vivons au sein de nos associations et de les associations du Mali. Et à travers ces inquiétudes, nous avons signalé le manque de matériel nécessaire pour pouvoir agir dans nos différentes communautés. Et cela ne m'étonne pas que JCM Mali fasse partie de ces membres qui vont bénéficier. Donc lorsque nous recevons ce matériel, c'est de le mettre à la disposition des membres de la Jeune Chambre internationale Mali. Non, mais du comité international, nous allons travailler pour qu'au moins le matériel que nous avons reçu, on puisse réellement bénéficier des impacts de ce matériel parce que ça va nous permettre de pouvoir travailler plus vite, d'être plus performants et plus dans des conditions confortables de pouvoir travailler au sein de notre structure. Conseil national de la jeunesse CNJ bureau kura in a sigila novembre kalo tile 28 tɛmɛnen a ɲɛmaa ye Amadou Diallo ye ni bureau in haminanko ye Mali sifinnakaw ka bɔ nɔgɔ la ni baara ɲuman sɔrɔliw ye. Walasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani jɛrɛjɛkuluw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn juin kalo tile 16 ma CCB la Bamakɔ kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn yew bolila fɛn mun kan o de ye kɛnɛya lakanako école fo ka taa bila wasaden kalafili mun kɛra an ka jamana kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ye article 39 waliya n'o bɛ tali kɛ an ka école karamɔgɔw ka laɲiniw kun kan Alihamidu Badeni ka sɔrɔlenw don. Sariya dɔ de taara o article 39 application de nana ni gɛlɛya ye donc o de y'a to école karamɔgɔw fana bannen do kalan ma k'a fɔ u banna kalan ma ko kalan man d'u ye o tɛ sariya de taara ko u bɛna u ka condition de vie yɛlɛma o sariya kun b'u ka condition de vie yɛlɛma sariya talen kɔfɛ k'a lawaleya yen o de kun kɛra gɛlɛya ye gouvernement kun banna ka sariya in waleya donc olu fana ko ni sariya taara a kan ka waleya bon gouvernement ka jate la n'o waleyara fana a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye bon sariya kɔni ye sariya de n'a taara ka ban parce que a bɛ taa waati min na gouvernement b'a dɔn k'a fɔ mun b'a kɔnɔ donc a talen kɔfɛ kuma wɛrɛ ye o de nana ni gɛlɛya ye an ka assemblée président mun ye Musa Tembine ye a kɛlen président ye a ye wilikajɔ caman kɛ syndicaw kɛrɛfɛ ani gouvernement yɛrɛ kɛrɛfɛ an minnu yɛrɛ ye commission mɔgɔw ye an fana y'an seko kɛ duguma ji jukɔrɔ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an y'a kɛ k'an t'o la an ni olu yɛrɛ kun kan ka ɲɔgɔn ye syndicat mɔgɔw k'u wele ka na assemblée la u ni gouvernement ka bɛnbaliya in a kun ye jumɛn ye u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna olu yɛrɛ hakili la an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna n'u kun y'a ɲɛfɔ an ye an bɛ taa gouvernement fana fɛ yen an fana hakilila ye mun ye an b'o fɔ gouvernement parce que an bɛ yan fasodenw de kama olu de y'an lase yan donc an kun b'o laɲini kɔnɔna na ala y'a kɛ u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye kunun
président de la République mun ye Ibrahim Boubacar Keita ye a bɔra ka kuma ko kalanko gɛlɛya mun filɛ nin ye a bantɔ don sinon k'a banna parce que gɛlɛya tun bɛ article mun kan mun ye article 39 ye ko ni ala sɔnna a bɛna waleya a bɛna appliquer ni gɛlɛya kun y'o ye ni a fɔra ko bɛ appliquer an ka jatila gɛlɛya in nin y'a bannen ye ni o banna ten anw ye wasadenw de nin ko in bɛ an wasa kosɛbɛ a y'an nisɔndiya parce que a bɛ kɛ sababu ye kalo dama dama kalanbaliya ye lala denmisɛnninw bɛ kalan sira tagama o bɛna kɛ sababu ye dɔnniya u bɛ dɔnniya sɔrɔ parce que u kun jɛlen don dɔnniya de la ni nin nana kɛ sababu ye k'o ban bon an kɔni bɛ d'abord an bɛ an ka ɲɛmaa fo ne bɛ commission mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka président de la république fana fo a ka nin waleya in na syndicat mɔgɔw foli belebele b'olu yɔrɔ école karamɔgɔw nin y'a kalo joli ye u bɛ degun kɔnɔ u bɛ sɛgɛn kɔnɔ écoledenw yɛrɛ sɛgɛnnen don olu yɛrɛ bɛ sɛgɛn mun na ala de b'a dɔn mais adamaden n'i bɛ kɛlɛ kɛ i ka hakɛ kama bon sɛgɛn kɔni ye wajibi ye donc u bɛ fo o yɔrɔ la an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ni u ko k'u b'a kɛ u k'a kɛ an kɔni ye député ye an ka baara ye ka u action gouvernementale contrôler an fana b'an jɔ an jɔyɔrɔ la a fɔra ko loi in bɛ appliquer a bɛ se ka appliquer ka se a dan na cogoya min na an fana bɛ o kɔlɔsili kɛ n'u danna yɔrɔ min na an b'u hakili jigin a ko a b'a kɛ munna a tɛ k'a kɛ a y'aw jija a k'a kɛ an ka baara bɛna bɛn o de ma donc an b'a ɲini école karamɔgɔw fɛ sisan komi ko nɔgɔyara u ka kalan sira min na walasa denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se ka dafa cogoya min na an b'o de ɲini olu fana fɛ. jɛkulu min bɛ wele plateforme de la convergence des forces républicaines o jɛkulu maaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 18 ye mémorial Modibo Keyita la Bamakɔ kɔnɔna la u ka kunnafoni di tun bɛ bolila fɛn min kan o de ye nisɔngoya taama min bolodalen don nisɔngoya taamakɛlaw fɛ ka bɛn ni jumadon juin kalo tile 19 ye a kɛnɛ kan Serifula Jabaranso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ yen. A tɛ kalo wɔɔrɔ bɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ko an ka kuma Mali in sera yɔrɔ min na Mali y'an bɛɛ de ta ye i bɛ fangala o i tɛ fangala o an bɛɛ kan ka miiri an bɛɛ kan ka jateminɛ kɛ an bɛ Mali jumɛn d'an denw ma sini a fɔlɔ ye mun ye o ye basigi kana an ka jamana kɔnɔ pour que o basigi kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an ka finitigiw olu minnu sɔnna k'u nin di jamana ye n'an bɔra o baara la an b'o fɛn bɛɛ la diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o bɛ k'an dɛmɛ n'an tora o kɔnɔna na politiki kɛlɛ a bɛ kɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ɲɔgɔn faamuya o bɛ kɛ nka k'i to de kɔnɔna na k'a fɔ k'i b'o fɛnw ta n'an b'a fɔ ma ka instrumentaliser n'an b'a fɔ ma ka peuple manipuler k'a kɛ jagokun ye o jagokun fo k'a fɔ k'e bɛ dansiri an ka institution na convergence des forces républicaines n'o ye cɛw ni musow ye minnu ko Mali n'i ko Mali suw bɛ wuli n'i ko Mali tilew bɛ wuli minnu ko aw bɛ taama su kan de sinon o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ o cɛw ni musow de bɛ yan aw ko aw bɛ taama aw ko aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakɛ k'a kuma fɔ sɔnkɛrɛw bɛɛ ma n'a y'aw to sen fɛ k'a fɔ ko président ka démissionner an tɛ se ka maa balo la o bamananw ka kuma dɔn ko kuma tasuma fɔlen da la a tɛ da jeni nka fɔli n'a kɛwale aya n'i ko i b'o kɛ kɔni n'i ko i bɛ dan sago dan t'i to de da b'i sago nka ɲɛ bɛ min na o de la an ko sisan kɔni an bɛna fara ɲɔgɔn kan an tɛna jɛn n'a ye bilen an ka institution kana gosi an tɛna jɛn n'a ye bilen minnu b'a dɔn tant que fanga kan ka ta kalata la olu si bɛ jɛ olu bɛ kɔrɔta sɔrɔ donc olu bɛ sira suru de ɲini o sira suru u bɛ taa jɔlen sɔrɔ yen nɔ je crois que o de ye force convergence des forces républicaines donc an bɛ o de kan ka na fɔ aw ye k'a fɔ u ko bɛ manifestation kɛ sini kɛnɛ c'est ça non min ye sini le 19 k'a ɲini u fɛ u k'a kɛ basigi kɔnɔ k'a ɲini u fɛ u k'a kɛ damu kɔnɔ mais u ye min kɛ il y a 2 semaines an tɛna jɛn n'a ye dɛ n'an ma nin di tubabu ko mourir n'est pas grave mais mourir sans gloire c'est mourir chaque jour mieux vaut mourir debout que de vivre à genoux nous sommes prêts nous nous levons pour la République pour la défense de la République.
Jɛkulu mun bɛ wele waati sera o jɛkulu maaw ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la u ka kunnafoni tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye an ka jamana basigili ye Abdulaye Sogodogo tun bɛ a kɛnɛ kan kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Nin kunnafoni di kɛnɛ min sigira sen kan tɔn min bɛ wele ko waati sera forobatɔn don min kɛn bɛ k'a ka dɛmɛ ɲɛsin an ka jamana forobatɔ ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw ma u ka cɛsiriw ni wulikajɔw la jamana basigili la k'an ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ min bɛ se ka to fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔ in bɛ se dasa wa an ka jamana forobatɔ ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw ka wulikajɔ maa bɛ se k'a fɔ a ye nɔbɔ ka ban ka sabu kɛ baaraba caman kɛlen don ka ban. Plateforme tɔgɔ la an bɛ yan nɔ wulada in na ka se ka laseli kɛ jɛma ani ka laseli kɛ maliyɛnw ma ka jira k'a fɔ ko an bɛ yan wa an wulilen don nataw la an bɛna ko wɛrɛw labɛn min tɛ nin ye ka se k'a yira diɲɛ la k'a fɔ laɲini min bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bolo laɲini min bɛ an ka mɔgɔw bolo minnu bɛ fɛ bɛn ani kɛlɛya ka segin jamana in ma o la ka u dɛmɛ u ka hakilina la fɔ a ka sen sɔrɔ. O la plateforme a dayɛlɛlen don hali bi ka mɔgɔw makɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni miiriya min b'olu la ka se ka jamana basigi an bolo dayɛlɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen makɔnɔ. Association n'i ye nin ye an sigilen don ka bɛɛ lajɛlen makɔnɔ don nataw la an bɛna labɛn wɛrɛw kɛ ka yirali kɛ hali bi k'a fɔ fanga min bɛ an na ka o yira se min bɛ an ye ka o fana yira ka se k'a jira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna basigi o bɛna jamana in kɔnɔ sira o sira fɛ ka o sama ka na ni o ye jamana kɔnɔ. Waati sera a sera musow ka wuli k'u jɔ sa waati sera an bɛ wuli k'an jɔ faso ka ɲɛtaga kama waati sera ni jamana tiɲɛna a bɛ di musow la ni jamana jɔra muso bɛ se ka jamana jɔ mais waati sera an muso ka wuli sisan jamana in bɛ ka taa cogo min na a sera sisan an muso ka wuli k'an jɔ faso kɔnɔ an ka wuli ka sigi ka fɔ kɛ jamana bɛ se ka taa cogo min jamana bɛ se ka suma cogo min kɛlɛ in t'an ka jamana jɔ kɛlɛ in t'a sunusɛ ye mun bɛna jamana in dilan ka d'anw muso ma sisan ni jamana gɛlɛyara musow cɛw mana sɛgɛn musow denw mana sɛgɛn musow mun bɛ musow lafiya ni jamana sumana an muso bɛ lafiya an ka so kɔnɔ ni jamana ma suma muso tɛ lafiya dɛ waati sera sa muso ka wuli k'u jɔ an wulila k'an jɔ an balimakɛw an cɛw an denw kɔ sa waati sera an wulila k'an jɔ. Plateforme waati sera ni forobatɔn don fara ɲɔgɔn kan tɔn fana ka sabu kɛ tɔn da ɲɔgɔn na de bɛ a kɔnɔ ka daminɛ jamana marabolow la ka na se Mali faaba la Bamakɔ u bɛɛ lajɛlen jɛra ka jira k'a fɔ u bɛ a ɲini Mali jamanadenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɔ basigi bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali jamana kɔnɔ o ka kɛ bɛɛ t'a la. Jamana in a ka kan sa an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ cogo di k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka lafiya cogo di jamana bɛ se ka bɔ dekun kɔnɔ cogo di o de ye an farakun ye ɲɔgɔn kan wulada in na donc ne bolo président ka dayɛlɛ ani mɔgɔ ɲɛnamaw ni mɔgɔ sɛbɛw ka sigi a k'olu lamɛn mun bɛ jamana kɔnɔ u k'a f'a ye u ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ balaw fɛ an tɛ tasuma fɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ de jamana in ka se ka lafiya a bɛ lafiya ni solution min ye o ka fɔ jamanatigi ɲɛna a ko o kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ plateforme waati sera ka sigi in senfɛ kunnafoni di kɛnɛ sanga kelen dadire kɛra tasibila ye ka ɲɛsin Mali surasi bilenw ma faso bɔtɔ bolo la Ala ka bada dali nɔgɔya u ye. Amina yarabi ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Konowari jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ko a bɛ a ɲini Konowari ka den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka sabu kɛ Konowari jamana ma bɛ se k'a fɔ san 20 manga a bɛ k'o de sɛgɛrɛ san 2020 jamana kuntigisigi kalata Laurent Kudu Gbagbo ko a y'a kanu jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sababu ye o ka tɛmɛ basigi ani bonya kɔnɔ a ko san 20 minnu dɛmɛna a kalataw ma kɛ mankan kɔ o kumana a kana bɔ olu la ka yɛlɛma kana kɛ denmisɛnw ye i n'a fɔ ka manga ta tiɲɛ ye Konowari jamana kɔnɔ ko manga Laurent Kudu Gbagbo y'i to Belgique faaba Bruxelles de ka sɛbɛnni in kɛ ka ci Konowari ka denw ma a y'a yira k'a fɔ bi Konowari ka den bɛɛ jɔrɔn bɛ ka sabu kɛ jamana kuntigisigi kalata min bɛ k'i sɛnsɛn o kumana k'a ɲini bɛ jamanadenw bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ ɲɛmaw forobatɔ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɔ kɛ i t'a ɲɛ tɔɔrɔw minnu ye Konowari jamanadenw sɔrɔ kunun ko o tɔɔrɔw ka kɛ kalansen ye Konowari ka denw kun ka se ka sini manga bali a ko ɲinɛ kana kɛ min kɔ san 2010 manga hali bi a joli fɔn walikala jogindaw o bɛ Konowari jamanadenw na o kumana ka kan joli ninnu ka furakɛ k'u ban pewu o kumana kuma kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen de fɛ
Maoma ni ye Konowari jamana den ye kumakan ka k'i fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye min ye ale yɛrɛ ta fa ye a b'i jɔ a jɔyɔrɔ la a kan ka min kɛ fasoden ɲumanya nasira kan n'o kɛ. Kongo Kinshasa minisiri ɲɛma danga ni kiri ko minisiri do a da sera kiri ɲɛma ka saya ko kuma mɔ. Kiri ɲɛma min ni Vital Kamerhe ka kiri kuma bolo kan. Jamana ɲɛmakɔrɔ Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet mɛ kalo tile 26 tɛmɛnen kiri ɲɛma in n'o ye Yanyi ye a kɔni balala ka yara a ka so. Fɛn caman kun fɔ kun bɛ a ka saya kunga. Jamana ɲɛmaw de n'a mɛ jaabi dɔ bɔ nin ɲɛ k'o bi k'a su sɛgɛsɛgɛlen y'a jiru la ka fɔ maa in bugɔ bi sɔn ka kɛ a kunkolo yanfa de fɛ. Kɔrɔfɔ in mɛnnen Kongo ka denw fɛ a y'u kɔnɔ gwa. Diɲɛ ɲa bugɔ a kunkolo yanfa fɛ. A kɛra kuma jumɛn? A kɛra yɔrɔ jumɛn? Jaabi ma se ka sɔrɔ nin ɲininkaliw la. Kelen, filanan dɔgɔkun fila bɛɛ ka kɔnɔ yanni jaabi ka di mɔɔw mɔ o ye caman kɔnɔ gwa. A yɛrɛ ka denbaya y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka nin jaabi in su sɛgɛsɛgɛlen k'a y'olu kɔnɔ gwa. Ka sabu kɛ kana se fɔ nin kuma in mɔ olu caman sigin kun bɛ fɛn min kan o ye k'a fɔ kɛnkɔnɔ de kɛnna kɛ a kɔnɔ ni o ye k'a pɔsɔni. Nka kana mɛn jamana ɲɛmaaw da ko su sɛgɛsɛgɛlen kɔ k'a yira k'a fɔ fɛn dɔ de kɛra k'a buga kunkolo la ko nin ye kuma kura ye. Wa min ye olu kɔnɔ gwa jamana ɲɛmaaw ma se olu mɔ ka kunnafoni fɔlɔ da olu tulo ka fɔ olu y'u to kunnafoni di siraw lamɛnni ni gafew kalanni ni jabaraninsow lamɛnni de senfɛ ka bɔ u ka maa facogo kalamɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ k'o manga. U ko hali bi ko bugu dan bɛ jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛsɛgɛli kan. Ka sabu kɛ n'a fɔra ko maa ye olu ka maa bugɔ a kunkolo yanfa fɛ juge Yanyi jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe ka kiri kun bɛ maa min ka bolo kan. K'a tile fila bɛɛ a kelen ma yaala a yera fan o fan fɛ maa kun bɛ a da fɛ maa min kun y'a lakanabaa ye ni o ye surasilaka ye a n'o ma ɲɔgɔn bila kuma si wa a ka mobili fɛnɛ kɔnɔ mobili bolila de kun bɛ a bolo n'o ye chauffeur ye. Diɲɛ in y'a bugɔ kuma jumɛn? Ko sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ kun ye fɛn min fɔ olu ye ka bɔ jamana ɲɛma kelenw yɔrɔ kɛnɛya tigilamaw olu kun y'a jira de k'a fɔ a kɛnɛ kɛ ka dunbali dun n'o ye pɔsɔni ye. Diɲɛ y'o se a kɔnɔ olu bolo o de kan ka ɲɛɲini nka ka bɔ o bɛɛ lajɛlen la ka n'i can k'i jɔ bi k'a bugɔra kunkolo yanfa de fɛ ko ninnu jɛ ka ja. Burundikaw fɛ jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza Bile a kun ye maa min jira ko danaya ka da o ka a ka fanga ɲini dɔ CNDD-FDD fɛ n'o sigira jamana ɲɛmaaya la. General Ndayishimiye ye a ka forobasigili kɛra ka bɛn ni Alamusa juin kalo tile 18 ye. Jamana sariya sunba kun gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛma kɔni bira k'a to fanga na bɛɛ wasabilo ɲɛma de bi na a nɔna tile 60 ɲɔgɔnna kɔnɔ o kan ka kalata labɛn nka n'a ma ɲa k'a fɔ Burundi jamana kɔnɔ jamana kundigisigi kalata kun kɛra ka ban o kumana jamana ɲɛmakura Ndayishimiye ka forobasigili kun kan ka kɛ uti kalo tile 20 nata di k'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmayaso ka langolonya Burundi jamana y'a ye k'a fɔ farati bɛ u kɔrɔ o kumana forobasigili karila kuru la ka sigi senga ka bɛn ni Alamusa juin kalo tile 18 ye. Nɔntɛ wasabilo ɲɛma ni o ye Pascal Nyabenda ye ale de kun kan ka na jamana ɲɛmaya la wa wasabilo ɲɛma in yɛrɛ Pascal Nyabenda ni Pierre Nkurunziza kun tora yɛrɛ mɔ k'a kun ka ɲɛnama jira min bɛ bila a nɔna jamana kuntigisigi kalata la ka kɛ cɛbɔ ye ni maa in de kun don nka surasiw minnu bɛ yen ni Pierre Nkurunziza jigi kɛ kun bɛ olu ye a kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ a bɛ mandan sabanan kɛ ni olu tugura a la ka dɛmɛ fɔ mandan sabanan in ka kɛ olu kun tɛ se ka jɛn n'a ye jamana kuntigi ka bɔ fan wɛrɛ fɛ min tɛ olu surasiw ye. Pierre Nkurunziza dɛsɛlen ye Ala minɛ ni Ndayishimiye ye. Dɔw y'a yira k'a fɔ Burundi jamana n'a tora ka bila ka uti kalo tile 20 kɔnɔ o fɛnɛ kana na ɲuɲu ni ɲaɲa wuli jamana kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ coronavirus bana wuli kajɔ kan ka kɛ k'o kɛlɛ Burundi ka sabu kɛ Pierre Nkurunziza ka fanga kɔnɔ a kun gɛn kun bɛ k'a dogo k'a jira k'a fɔ coronavirus bana tɛ Burundi jamana kɔnɔ a barata mɔɔw bɛ ka sa a sababu la a yɛrɛ furumuso kun gɛn kun bɛ ka bisimila minɛ Kenya jamana kɔnɔ furakɛli senfɛ ka sabu kɛ coronavirus bana in nka o n'a ta bɛɛ Pierre Nkurunziza kun t'a fɛ a ka dɔn k'a fɔ coronavirus bana bɛ Burundi kɔnɔ o kumana ko jamana ɲɛmaakura b'a fɛ k'i ɲɛsin coronavirus bana de kɛlɛli mɔ yan'a ka dangoli sago Burundi. Maa sɔminen dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ Burundi jamana bilama a sɔrɔ siraw sigi b'u sen zabara kɔnɔ ko Ndayishimiye jamana ɲɛmaakura b'a fɛ ka da ɲuman don kɔrɔ min bɛ se ka to baɲumankɛlakaw minnu gɛn kun bɛ k'u kɔdon Burundi jamana mɔ ka sabu kɛ Pierre Nkurunziza ka fanga ta cogo ye olu ka segi Burundi jamana mɔ ka sɔrɔ wuli hali n'o y'a sɔrɔla ko
ko jamana kundigisi kalata fanga sinamaton ya jira ka fo namara kera burundi ka de famba ko ngeme ka jira ka fo fale mingele le ni nyema ya su kono akanga jigiya de burundi ka de bela jelemo ka sabu ke mami nato do fangana aya yira ka fo fe minga daye o ye burundi jamana boliye dinge kono kaka soro yiriwa Senegalikaw ka de Lamini Njaka ni ale kume jenseleke nani sindikani nje bolini nje nyanaboli jakulu nyema ya la Fédération Internationale d'Athlétisme sigasika na ube akungan ka fo ka to nyema ya la kwa ye wale jugu do ke kerengere ni nyana bamanyinguru ya dungo jugu ya kwa na de anaje nyodo yo ke iresila jamana o sindikani nje boli kebaw ayira ka fo olu ka kɛnɛya kunde ala kama kɛnɛya ye ukumi fɛ min da uka onu kunde filanye ukama ko dopage o segasegaliw kɛle ko ye ko Lamini Njaki ye seda o jaabi uka ku senzumaya ukana se ka poyi ka irisila sendegani nje boli kɛbaw bɔ tulongɛ min bi sigi senga jɛnseleke nani ɲɔngɔnbɛ badu o segasegaliw de na mɛ ku Lamini Njaki n'a denkɛ Papa Masata Jaki la kiri min da yɛlɛla u kunga Faransi faba la Paris tile damadɔ kɛle kɔfɛ kiri la kuma nana di jamana tɔgɔla kiri ɲɛmaamo n'o ye procureur ye o y'a yira k'a fɔ u y'u yɛrɛ kɛ fɛn ye furuba nafolo la wari dɔw minɛna irisila jamana na k'u da k'u bonbo ye ko kana sidɔn o tɛmɛnen kɔfɛ kɔkɔrɔdonba minnu be yen ni farikolo ɲɛnajɛ bira ka daminɛ n'o ye sponsorw ye o nafolow bɔlen k'u ye dɔw ŋanamu olu fɛnɛ na o kɔkɔrɔdonbaw ka nafolo ŋanamu ne jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ka fɔla ko be t'i jɔ euro wari miliyɔn 30 la procureur y'a yira k'a fɔ maa dɔ fɛnɛ kun bɛ u cɛla min da kun ye wariko kunnafoni de ɲinini ye wari kɔni bi se ka ye fan o fan fɛ ko dunjiko bi se ka sɔrɔ a la ale ka baara bɛnkun bɛ o mɔ Lamini Njaki denkɛ ni o ye Papa Masata Jaki ye euro wari dalasi 120 o duna dunjogo min ma se ka ɲɛfɔ o fɛnɛ fɛ o kumana ko san 5 kaso o ka da Lamini Njaki na denkɛ Papa Masata Jaki kun maa tɔw ta bi kɛ san 2 ani nafolo dɔw ye Sini ɲamana ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ nin sen in da kɛra bɔlɔlɔw fɛ jabaranin na ka sabu kɛ coronavirus bana ye ɲɔgɔnkunbɛ ba don san o san min bɛ sigi sen kan sini ɲamana ɲɛmaa Xi Jinping ye a jira k'a fɔ juru min donnen don farafina jamanaw la ni tɔnɔw kun dankun tɛ u ka a juruw bɛɛ lajɛlen bi yafa yanni san 2020 ka kunjɛ sini ɲamana ɲɛmaa Xi Jinping a ye laseli in kɛ ka bɛn ni araba juin kalo tile 17 ye ani farafina maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔ sanfɛ jabaranin na a ko jamanaw minnu fɛnɛ bɛ yen ni coronavirus bana kɛmɛ ka dadigi kɛ olu la olu ka juru dɔw bɛ yen n'a kun jirala k'a fɔ sarali ka bɔ a mɔ ka taa bila kuma wɛrɛ la o kuma wɛrɛ min fɔra dɔ wɛrɛ bi fara o kunda la fɛnɛ kan sini ɲamana ɲɛmaa ye a jira farafina maa ɲɛmaw la k'a fɔ a kɛmɛ ka ɲini sini warisow fɛ u ka nɔgɔyada kɛ jagoko nasira kan farafina jamanaw denw ye minnu kɛmɛ ka juru ta sini wariso la ni sini warisow bɛ se ka ala minɛ ni farafina jamanaw ka layidu talenw ye nafolomafɛnw na minnu jirala u la k'u ɲɛtugu juru ninnu kan o ye sini maa ɲɛmaw sago ye sini ɲamana y'a yira k'a fɔ ni jɛnseleke naani tɔma Nations Unies bɛ baara la a n'a ka bolofara min fɛnɛ ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ka taa se dɛmɛbaa wɛrɛw ma min bɛ se ka to coronavirus bana a kɛra kɔlɔlɔ ye farafina jamana ma o kɔlɔlɔ in farafina jamana b'a fɛ a ka kɛlɛcogo minnu na sini ɲamana bɛ don bɛɛ lajɛlen da fɛ wali kɛlen k'i tindi jɛnseleke naani tɔnba Nations Unies n'a bolofara OMS kan o ka se ka kɛ farafina jamanaw ye sini ɲamana na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka to o bi dangɛnɛmaya farafina jamanaw ye min ye coronavirus bana ko ta f'a ye a kɛlɛli farafina jamanaw kɔnɔ sini ɲamana y'a yira k'a fɔ a bɛ ɲinini na furako nasira kan furaw furama na se ka sɔrɔ sini ɲamana fɛ coronavirus bana fura farafina jamanaw k'a dɔn k'a fɔ ni maa kan ka kɛ fɔlɔ ye k'a sɔrɔ farafina jamanaw b'a sɔrɔ ka bɔ sini ɲamana yɔrɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ sini ɲamana bɛna labitanizo caman de jɔ farafina gun kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina jamana Ethiopie banaw bɛ jateminɛ yɔrɔ min kabini fangaja fɛ ka kunbɛn ka farafina kisi bana sɔrɔli ma n'u ka kɛnɛyasoba ma ko Centre Africain de Contrôle des Maladies k'o bɛna jɔ Ethiopie faaba la Addis Abeba farafina bɛɛ lajɛlen ye Faransi jamana ni Turki jamana bɛ ɲini kari ɲɔgɔn na ka sabu kɛ Faransi jamana surasiya minisiri muso Florence Parly ye a jira k'a fɔ Turki jamana ye ko dɔ kɛ u la kwaji sanfɛ kwaji min bɛ farafina arabu jamanaw ni nazarala cɛ mer Méditerranée a ma bɛn u ma Faransi kuru dɔ
a bɛ munumunu zalo la kwaji inga ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka jira k'a fɔ setigi jamana bɛ setigi jamana la o bɛ k'i den ka maramafɛn doni ka Libi sɛgɛrɛ ka dɔ dɛmɛ dɔ ka kwa ka dabila bariko danbɛ o ka fɔ ni yera labɛn i bi ɲangi nka o n'a ta bɛ dɔw bɛ ka kɛ o kumana Amerikikaw ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko OTAN n'o bila bɛ nazarala jamanaw lakanani kama Faransi jamana kuru in kun bɛ ka a ka munumunu zalo kɛ ji kan OTAN de ka diɲɛ kɔnɔ Faransi jamana kɛlen ka kuru dɔ ye ko sigana kuru do ni maramafɛn doni dɛ a kɔnɔ ka Libi jamana sɛgɛrɛ k'a b'a ɲɛɲini u bɛ da bala min na u y'a ye k'a fɔ Turki jamana kuru de do wa Turki jamana kuru sina k'i kɛlɛ fari da ka ɲɛsin Faransi jamana kuru mɔti u ka yelenba minnu b'u la u sina k'u bɛɛ lajɛlen jɔ Faransi kuru kan maramafɛn daburu bɛ fa min fɛ u sina k'o fɛnɛ yɛlɛma k'o ɲɛsin Faransi kuru mɔ ni k'u jɔ u kɛlɛkɛsen kan Faransi jamana y'a yira k'a fɔ ko in dɛ bɛ u mɔ wa n'olu ma fili u ma ɲinɛ OTAN ko la OTAN min ye nazarala jamanaw lakana jɛkulu ye Ameriki jamana bolo ni nazarala jamana bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ o kan Turki jamana y'a yira k'a fɔ ale ye OTAN jɛɲɔgɔn ye e ka kɛ o OTAN jɛɲɔgɔn ye Faransi jamana kuru dɔ bɛ e jɛɲɔgɔn tɔgɔ la munumunu zalo la ji kan e k'i kɛlɛ fari da ka ɲɛsin o mɔ ko ma na kɛ jɛɲɔgɔn min ye ko maa kan ka siga o ka jɛ la o kumana araba juin kalo tile 17 OTAN kɛlɛbolo ka ɲɔgɔn gunbɛ senfɛ Faransi surasiya minisiri muso Florence Parly ko a bi sɛbɛ jira OTAN na ni min bɛ kɛ o ka kɛ ka ɲɛsin Turki jamana mɔ ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kana kɛ nka Turki jamana y'a yira k'a fɔ Faransi jamana ka o kumaw ye nangi dɔ fɔ ye dalakan o dalakan bɛ olu ni OTAN cɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ donji da kelen olu ma kɛlɛfari da ka ɲɛsin OTAN kuru mɔ ko Faransi jamana yɛrɛ de bɛ k'i ta a yɛrɛ ŋaniya fɛ ka sabu kɛ bi a tun bɛ k'i den ka maa min dɛmɛ dibidibinin dibi la n'o ye Marshal Khalifa Haftar ye maa min ma lakodɔn diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ a bara ta kungɛngumɛ k'i kan nga Tripoli dala Libi faba ko fɔ a kan daraki Fayez El Sarraj diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kama lakodɔnnen la n'a dɛsɛra bi ka sabu kɛ Turki ka kɛlɛ binni ye ka Fayez El Sarraj dɛmɛ ko de bɛn tɛ Faransi jamana mɔ n'a b'a fɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa wuli ka ɲɛsin Turki mɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ kabini Turki ye sen don Libi jamana kɛlɛ la kɛlɛ dagoyara Marshal Khalifa Haftar la ka sabu kɛ Turki jamana bɛ ka Fayez El Sarraj de dɛmɛ Marshal Khalifa Haftar dɛmɛbaw kɛn bɛ Irisi la Misira jamana Egypte ani Émirats Arabes Unis ye Faransi jamana hali n'o b'a jira kɛnɛ kan k'a fɔ ale tɛ ka fan dɛmɛ maaw sɔmina k'a fɔ a ka dɛmɛ kun ɲɛsinnen kun do maa min mɔ Marshal Khalifa Haftar do kɛlɛ bilama cɛn bɛ o min bolo o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma